Ameta Kalaban-Coro ka ofei. Kalaban-Coro policiso o nyama be mamulo commissaire principal de police Yoro DIAKITÉ. Kadanga o ye Mody DIARRA ulu ye nin kalo tle nani kata sa tle wolonfla ma sigana ma nani munu sendo no bingalula wari biye yelamaw alenu phobie kata se mogo ka boutique Dakarli mani marafai o wale a chejugu uyolu manani o mina sigana hukumu konna na sabula ka kiri make folo mi ye utukalo tle nani ye Nyamakoro kurani mi ye brigade maw ye uluka wulika joni chesri senfe wiye maado minasa obuguna tike oye NIE ale koni shibe sampinani ani durula nyiningaloni sega luko fesa tara so sa biye koni no oye wari kuntan ye wari mi no phobie ye o kemefla wat flata o chamambade yera ale bolo nyiningali kele sugula sa ka kunda na ko kana wari ndo absega do sugu konna na tsobna ka do mawka jago ko hugumu konna na utukalo tle wolonfla su Kalaban-Coro ka ofei kulubleni na fana mi ye wulika jɔ senfɛ n'o ye Kalaban-Coro policiso ka wulika jɔ senfɛ u tɛgɛdara maa wɛrɛ fana ka maa min n'o kun ye siganama ye den ka ale bɛ san 26 la maa kofɔlen sa ko ale kɔni sen yera bingali la ni marafa ye ka ɲɛsin moto taxitigi dɔ ma ani a ka clienti dɔ n'a ye a kɛlen don ka muso min ta ko kɔni k'olu ye degun sɔrɔ ka bɔ min ye den ka yɔrɔ se taalen kɛ den ka so sa a yera k'a fɔ ko min ye bese bɛ a bolo fugula b'a bolo n'o o ye sɔrɔsi fugula ye ka taa se minɛnw ma sa n'o u b'a fɔ ko u ti kɛsiw gilet n'o ye sɔrɔsiw ka gilet o fana b'a bolo maɲɔgɔlɔn caman b'a bolo a bɛ se ka bayɛlɛmaliw kɛ ni min ye téléphone portable olu fana taara ye DK ka so o dugusajɛ polisiw ka wulikajɔ n'u ka sɛgɛsɛgɛli fana senfɛ butigi dɔ Dakar la Kalaban-Coro si kɔrɔ olu maaw kun nana ka na damakasi kɛ brigade maaw ye wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa sigana taara bɔ maa 2 kan n'o ye MT ye 119 ani MS 116 olu bɛɛ lajɛlen k'olu ye bingalikɛlaw ye ka ɲɛsin butigiw ma k'u Dakar ka mugu ci fa 14 fɛ ni maa 4 polisilakaw ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa u y'u bila ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen olu k'u ka sɛgɛsɛgɛli tɔ ala taa ɲɛ min ye Yoro DIAKITÉ ani Kalaban-Coro polisi brigade ma ko ka u bɛɛ lajɛlen fɔ wulikajɔ la contrôleur général de police su kone ale ka yamaruya kɔnɔna na nin baara ninnu bɛ ka kɛ bi n'o ye polisi directeur ba ye ka kɛ ni ministre Dawudu ale ka dɛmɛw ye min ye Kalaban-Coro polisi so ye sa ko ka cɛdenw fo wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na wa u b'a ɲini sa dugudenw fɛ n'u mago kɔni bɛ fɛn o fɛn na degunko la sa n'u ye o ye polisiw ka nɛgɛjuru sira 101 101 a bɛ se ka weleli kɛ san kalo 12 ni degun bɛ aw kan polisi bɛɛ lajɛlen bɛ se ka aw jaabi min ye sɛbɛn ye ale fasirila maa min fɛ sa o ye Berthe polisi direction générale olu ka kunnafoni di o ɲɛmaaya bɛ ale bolo nin waati in na